Mali lajɛbagaw an b'a fɔ a ye aw bisimila magazine du Mali kan ni y'a ka jamukan ye jamukan min wele ko a bɔra Mali la i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na a bɔra Mali la ale bɛ tali kɛ maaba minnu ye kobaw kɛ jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la art fan fɛ culture fan fɛ seko ni dɔnko bɛɛ fan fɛ an m'olu wele an n'olu b'a sigi ka baabu kɛ an bɛ baro kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa parcours kɔnɔna la walasa olu parcours bɛ se ka maliyɛn sifinnakaw inspiré cogoya min na diɲɛlatigɛ tagabolo yɛrɛ la walasa ka ni émission in yɛrɛ tali ko ɲuman yɛrɛ di an ma an ye wele bila Yayi Jalo ma ale b'an bolo Yayi Jalo ça va kɔri basi tɛ yen alhamdulilayi an bɛ lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo donc bi an ni mɔgɔba de don i y'a fɔ cogo min na donc très bientôt yɛrɛ bɛna découverte kɛ fil de l'émission oui donc i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na an ni maaba de don an ye wele bila maaba ma ale ye fɛn caman kɛ Mali art fanfɛla la Mali culture fanfɛla la an yɛrɛ an tun b'a ye kuma caman télé la a y'an ka wele jaabi a bonyara ma wa a diyara n ye ale tɛ dɔwɛrɛ ale ye Malik Tiɛna Darame ye a fɔ cɛw ani musow ani denmisɛnw e ma ye ne ka dugu kɔnɔ yan cɛ caman kɛra cɛ cɛsirilen ye dɛ awa sira bɛɛ fɛ dun ka fa kɛnɛya bololabaara jagomisɛnninw o n'a ɲɔgɔnna caman cɛw ni musow ye gese ni fale de ye an bɛ ɲɔgɔn dafa de musoya tɛ jɔnya ye musow a ka hakɛw kan ka d'an ma ni min k'o ti kɛ i ni dugu bɛ ɲɔgɔn na i ni jamana bɛ ɲɔgɔn na i ni ɲantuma somo basi foyi tɛ yen ça va ala kana basi kɛ amina i y'an ka wele jaabi a diyara n ye wa a bonyara n ma mun de folikan jumɛn de b'i bolo k'a lase an lajɛbagaw ma bon lajɛbagaw b'u fo k'u de timinandiya parce que n'i bɛ kunnafoni gɛlɛman ye min ye kunnafoni min d'i ma i k'a ta yɔrɔ dɔn i ka se ka baara kɛ n'a ye parce que diɲɛlatigɛ foyi se ka taa n'i ma kunnafoni kɛ ɲɛ bon ne bɛ kunnafoni min fɛ o ye kunnafoni jɛlen ye ani kunnafoni ɲuman o bɛ sira o sira kan an b'an jija o sira ka kɛ sira tilennen ye a ka kɛ sira fɛrɛlen ye a ka kɛ sira bulen ye ni ko sira bulen ni mɔgɔw bɛ sira min kan ka caya o sira ŋɔni ti k'o la gabakuru ti k'o la o sira taama ne ti mɔgɔ tɔɔrɔ vraiment kuma ɲɛna kuma jɛra i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama Yayi cogoya min na an yɛrɛ bɛ yan an bɛ kunnafoni lakika de di a n'a cɛli i yɛrɛ y'an encouragé o taga sira fɛ i ye kuma fɛn fɔ an ye a bɛɛ tora an hakili la an bɛ ala deli ala k'a to ala kana ɲinɛ an kɔ ala k'a to an k'o sira ta ɲɛna an ka taa yɔrɔ jan ɲininkali fɔlɔ min b'an fɛ jɔn ye Malik Tiɛna Darame ye Malik Tiɛna Darame ne de y'o ye Tiɛna ye mɔkɛ tɔgɔ ye bon n bangena Marakala Kirango Marakala précisément Segu région na n ye denmisɛnniya kunfɔlɔ kɛ ka école kunfɔlɔ kɛ fo ka DEF sɔrɔ Marakala DEF sɔrɔlen ala ye n gɛrɛjɛgɛ INA kalan na n nana san 4 kɛ INA na 82 86 ka catiri kalan n tilalen catiri kalan na baara kɛra catiri bɔ bakurubaw la min ye Malik Tiɛna ye donc an nana ye o kɔfɛ i bɔra ka parcours mun fɔ an nana ye kɔfɛ an kun b'i ye jabaraninw kan i kun bɛ sketchiw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la les groupes ɲɔgɔlɔn donc e bɛ se ka i donna o groupe kɔnɔna la cogo di i y'o groupe mɔgɔw découverte kɛ cogo di bon n bɛ se k'a fɔ a groupe sigili bɔra ne yɛrɛ la parce que k'an to kalan na INA la u y'a fɔ ko baarako bɛna gɛlɛya u ma dan o fana ma u ko k'i tɛ don foroba baara la n'i ma concours kɛ an dun bɛ ka min kalan an bɛ se k'an piripiri an yɛrɛ ka sɔrɔ an ma don gouvernement baara la k'an lɔgɔli dɛnɛ ma an bɛ fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan ka to mɔgɔw nisɔndiya Mali région la an ye région caman kɛ congé de Noël la an bɛ fɛn dɔw tourner opération lecture publique tun bɛ ambassade de France la depuis 7 ans sur ça ouais an tun bɛ sketchiw monter ka contes adaptés à la scène ka tourner n'u ye dugumisɛnninw ani Mali dugubaw la an ye dugu caman kɛ an jouera Kidal en 86 sɔnni an ka tila 86 an ye une semaine kɛ Kidal en 86 ɲɔgɔnlɔn yɛrɛ sɔrɔla cogo di an nana lajɛ bon n'a fɔra ko an ka kalan kɛ bon an dun taara dɔnniya dɔ de ɲini fɛn min don fɛn lankolon tɛ n'o ye théâtre ye n'a fɔra k'i tilal'o kalan na k'i sigi i tɛ ka baara kɛ o ka gɛlɛn gouvernement dun ko k'a tɛ se maa ma bon anw kɛra troupe fɔlɔ ye le groupe ɲɔgɔlɔn
troupe folo privé au Mali. Comme on mora, on a un boulot de nyama, on me barre la phobie. Donc, Alsa, groupe B. Groupe B. Bon, on m'a voir Kundo. Allez, l'accident Ménigi Doya. Il y a Jara Otara, Karitara, Fana ou Tara, alors Fanaka Californie. Kaja Mimi de Gafé. Aussi, ça, tout le monde va Salmu Sila, Salmata Siriba Nere. Alaga au me encore Alsa. Alisa está me barra, ni barra sorola. Nous sommes varanga. Voilà ça, c'est la voilà. Et au moufo, ou bien intéressé quoi c'est Demsenu Nioro Jumay au groupe non. Demsenu Nioro tête dorée, ni fin de la 2600. A Gougnolon Totora Mosa. Mosa va tirer baraka, règle. On met théâtre vivant de bon, moi, vous faites un théâtre utile. Alors, ça, c'est donner des informations. Ka fin de faux, fin de cas. Voilà ça, c'est la femme. Voilà. On a fait bon, on a une sensibilisation. Bon, on a publicité que ça au manjan. Ni mo waro kanga jouer ça. On est mo ça va. Il a un diable de Demson ou le capra. Oui, diable. Mais yali est-ce que Demson ou Bekera là où yara yi? Demson di gré. Te gré. Demson di gré. Ou wele de. Ni mi wele la no ya do ase mama. O ta mi na se mama. Ni no di gré de. Ça ou avec comme on est de compter le bail parce que les aclina là Demson ou grand gré chokoro là. Voilà ça ka doniata. Asi ne fait ayi fendo yi ayi Amadou en partie va fo MVR c'est une bibliothèque. Donc ayi bibliothèque oudi. Donc bibliothèque mangata moko kama quoi. Demson yere de kangana ka gero la ka dona nyini. Follow amodi la dala. Très bien. Onyana igani ngali jarani. Famille Demson ngiye o karo. Wi adamne ne na fi ko mo bunya danga titala. Yela bugu sigira ka aji. Ka se wajiri wa sigi ka aji. Ali ka fa ngoro be angana ko do ko yumake. Voilà. Ça n'engage que moi. Oui. Bon. Ni ya bli kuna kibi fembe. Kebi se fembe. Ibi yere nege. D'accord. Ote arsray. Ote nen. Ibi yere nege. Fika ke logol la dongo dunde ka nyine ka kalanka to. No ije. Nous sommes grédés. Nous sommes boulgués. Mais nous sommes là. Nous sommes oui, tiens. Oui, nous sommes il n'a pas un dossier de qu'on doit faire ko loni qui est donné already. Il te faut de la ngabo karamo do wo fa. Ni abli kuna do lo ke abedo. Bébé temela. Bébé temela. Siga foi to la. Ne rave mi vlani bi ne sambi oroto. Na le chini do ba nyene ka do. Oui, tiens. Al bine bora doni do nyini yorla abu do fala ga wo tichen fio ngani ya kone ba bedo ne kunyega bo ne ko wadi mo wora bine ku ne wor soro yaje vraiment yaje donc ne wole kan shi fina ka bema ay gere ma ko la parce que olu ko doni no lu chama ke experience bula donc voilà ça am seka siranima tagama ina fo demseni tege kunima o ma koroba tege noni na tege ko ledo gaje am seka ma koroba tege noni oui tiens o ba fo demson ko na sira ko na molo ya wa garu korola munu yu ko ala o do de foro ko sangoro ta ko tu do ya oui tiens ali shini no nyangoro ya ma ba blabu ya ma nyongri amufu ni mbogo jora femu no bulo ba di man ko na jeli ku kana sira nous te faisons nous n'en avons dit. Nous tout nous faisons. Nous tout nous faisons. Nous dit. Yai ni ngali do bibulu. On doit me faire gagner ni nga. Vu ami dem senu kumala. Yala RFA. We ga chatri bo su yam ke 600. Dans France je me ani awa follow chatri bo. Dans Vara. Quelle heure était? Vous avez un tas fin d'oka. Voilà ça va me placer. 600 diamants taillés hier ça ok. Mingadi eboke mingadi bafu foital ama wati lo kunde alangwe minute duru labe ati passer télé la fieu ati ta jeu fieu fo dokana la ka fo nyoro may agnes tiatri fefen labe fo bi
ama deli ka abla télé ka bolo kan ama deli ka abla radio ka bolo kan ni mɔgɔ ma sigi k'a lajɛ siɲɛ 3 k'a critiquer ni man ɲi a ye nin bɔ a la ni fara o ni sisan da tɛ kelen dɛ ko di min mana ci min kunna dɔrɔn o b'o kɛ o b'o fɔ sisan an ɲɛ b'a la o yɛrɛ de kɛlen don ka kɛ sanga bala ten parce que i b'a ye dɔ bɛ bɔ dɔrɔn ka fɛn fitinin dɔ kɛ dɔrɔn o b'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ale y'a kalan kɛ k'a sɔrɔ dɔnniya b'a jɛ halisa kelenw tɛ o tɛ juguman ye o n'i y'o kɛ tile de maa tile n'a bɛnna dunun kɔrɔ n'i ka tile ma i bɛ karafe don a la n'i tile bɛnna sokɛ ka tile ma i bɛ karafe don a la sisan denmisɛnw ka teli diɲɛ yɛrɛ ka teli o ne ka hakilila ye o ye tiɲɛ ye ɲininkali dɔ bɛ yen ayi bon pour le moment ayi tɔnɔma sira donc tonton Malik an y'o yɔrɔnin faamu déjà i yɛrɛ kun da an bɛ denmisɛnninw ka yɔrɔ la toujours parce que il faut que an ka bilasira kuma caman pour que an ka se ka sira ye i da sera a ma i ye denmisɛnninw ka an da sera u ka catiribɔw ma mais e yɛrɛ bɛ défaut jumɛn ye u ka catiribɔ ninnu na n y'a min fɔ kuma daminɛ o kelen de don tile ko don u bɛ fɛn dɔ fɔ anw tɛ sɔn an bɛ maloya k'a fɔ parce que anw tɛ nɛni kɛ an bɛ nɛni i yɛrɛ b'a dɔn k'i nɛni na k'a sɔrɔ an m'a fɔ nɛni ni nɛni ni yɛrɛ o kɔni ne yɛrɛ kɔni a bɛ ne tɔɔrɔ o tɛ o sabu maa minnu bɛ filɛ u kan ka misali ta de kan ne yɛrɛ tɛ maa ɲɛnama ye ko misali ta jɔnni kan tiɲɛ la u b'a ta jɔnni kan u b'a ta fu de kan a b'u nɛgɛ an b'an k'u nɛgɛ o catire ye ja de ye a yɛrɛ yɛrɛ tɛ o nin n'a ka so c'est le miroir le reflet de la société ani nin ka so o yɛrɛ tɛ dɛ ɔ n'i y'a kɛ tan a bɛ se ka ɲɛ wa n'i y'a kɛ ten fana tuma dɔw la a bɛ ɲɛ k'a fɔ ko kuranɛ kolo don ou bien ko kirisi wɛrɛ don non ja de don ani bilasirali n'i y'a faamu ten dɔrɔn i bɛ lafiya donc je pense que faamu ta faamu n'o la donc an kan ka essayer ne yɛrɛ hakili la u ka se ka segin ka na toujours maakɔrɔw ma parce que i y'a fɔ cogoya min na nɛniw bɛ kuma la k'a sɔrɔ fɔlɔ a tun b'a bɔ cogoya min na an tun bɛ kɛ jabaranin kɔrɔ an bɛ yɛlɛ an bɛ sensibiliser an bɛ yɛlɛ mais sisan yɛrɛ kuma la yɛrɛ yɛlɛ yɛrɛ ka gɛlɛn an ma yɛrɛ a dɔw la yɛrɛ sinon a dabɔra ka mɔgɔw yɛlɛ fɛn dɔ kɔfɛ i bɛ yɛlɛ sɔrɔ n'i ye mɔgɔ sɔn fɔ a ye cogo dɔ la a bɛ yɛlɛ mais a kan k'a sɔn hakili la k'a fɔ ne ye nin kɛ nin ma ɲɛ ne kan k'a kɛ tan de a dabɔra o de kama a dabɔra an k'an yɛrɛ dilan an ka ɲɛ an yɛrɛ ma défaut minnu b'a la k'olu to yen. Ok, o ko taga sira fɛ est ce que a kɛlen ka ka groupe créer est ce que ani gouvernement ye baara caman kɛ walasa min bɛ se ka to groupe in yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogoya min na. Bon ne gouvernement fɔ o jaabi ka gɛlɛn n bolo dɔɔni an ni gouvernement ti baara kɛ parce que gouvernement ka catiribɔlaw bɛ yen anw fana bɛ yen mais ministère bɛ baara d'an ma ministère de la santé bɛ baara caman d'an ma santé agriculture bɛ baara caman d'an ma environnement bɛ baara caman d'an ma bon gouvernement bolo fɔlɔ ye n'u y'a d'an ma fana an b'a kɛ an seko n'an damayira sinon k'a fɔ ko gouvernement bɛ a kɛ tan walasa groupe ɲɔgɔn ka mɛn nin na o ma yala fɔlɔ n ka taa n ci fɛ yayi ɲininkali dɔ bɛ yen o ta sira fɛ ne tun bɛ fɛ kala segin kɔfɛ dɔɔni ne tun bɛ fɛ k'a dɔn yala wagati jumɛn i y'a dɔn k'a fɔ ala ko cɛtiribɔ de ka di ye i bɛ fɛ o de ka k'i ka baara ye ani kelen k'o dɔn est ce que i ye gɛlɛya sɔrɔ parce que aw ka wagati min na n t'a dɔn n'a sɔrɔ mɔgɔw tun bɛ sɔn cɛtiribɔ ma n'a sɔrɔ i ye gɛlɛya sɔrɔ. Bon ne ye catiribɔ daminɛ ka min n ka maakɔrɔ fɔli la ka min tɛ ko dɔn ne tun y'an ka dugu damani fɔlɔ ye ne tun y'an ka dugu kɔtɛbɔ fɔlɔ ye ne jolimaw tun ka di n bɛ se dɔnkilida la n bɛ se dɔn na n bɛ se fɔli la ne y'a daminɛ ten fo ka na se DEF ma an ye DEF kɛ ko ka orientation papier sɛbɛn
ne kun b'a fɛ ka taa IPEC de la ani Sénégalaw ka parce que j'ai rêvé d'être un agent des eaux et forêts. Ah d'accord. Parce que olu kun bɛ baara min kɛ Marakala u nafa kun ka bon kun ka di kosɛbɛ mais fichier rempli an ka directeur y'a bɛɛ barré ko non ko institution nationale des arts ko art dramatique ne ko n k'o ye mun ye ko ne ka ta ka bɔ ça c'est fait en 82 ne passera u ye a fɔ ko ne orientera INA ne nalen ko section 5 bɛ yen ko a fɔra ko ne bɛna catiri kɛ ne ko non ko ne bɛ se ka balo catiri la cogo n ko kabini ne ko dɔn ne ma foyi kɛ ni catiri tɛ k'a fɔ ko ne ka baara bɛna k'o ye ko franchement a ye ne bila branche wɛrɛ la bon n bɛnkɛ dɔ tun bɛ yen ko Agib Dangele qui fut directeur du côtéba national ko non ko i bɛ côtéba kɛ ne yɛrɛ mago b'i la yɛrɛ ne na san fɔlɔ ne ta directement groupe dramatique la ne kun b'o ka ɲɛfɔ n ye Mali yɔrɔ caman kɛ ten au parcours dɔɔnin ye nin bon franchement ne kun bɛ catiri an bɛ catiri bɔ waati min o y'a sɔrɔ a ka di anw ne ye a ka di an ne ye min ka gɛlɛn catiri bɔ la o y'o yɛrɛ de ye baara o baara n'i b'a kɛ fo a ka diya i ye a kanu ka don i la n'a diyara i ye i b'a kanu diyagoya difficulté i t'o ye i ti sɛgɛn ye i ti foyi ye min hami bɛ k'i la ne ka nin baara in kɛ k'a ɲɛ a ka s'a seyɔrɔ anw ye kalan kɛ 82 86 an tilala 86 86 88 san fila anw bɛ silamɛ 100 de sɔrɔ par semaine 500 francs par semaine pendant 2 ans. Wow. San fila a kun bɛ 100 par semaine silamɛ 100 an b'o de sɔrɔ pendant 2 ans an tun bɛ répétition kɛ centre culturel français la yan o directeur dɔ da ye k'a fɔ ko ninnu dɛmɛna ko bɛ se ka ko kɛ u y'an bila ka u y'an kɔrɔbɔ ça passé u y'an programmé Limoges France ka taa Afrique représenté an ye bɛɛ dan an y'an don ye de ka baara caman sɔrɔ Mali la o de kama maakɔrɔw b'a fɔ ko misiden tɛ sɔngɔ sɔrɔ a wolo yɔrɔ an taalen Limoges ani dafɛ jamanaw caman ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛɛ dabali banna an ko non an y'a kalan n'a mɔgɔ wɔɔrɔ dɔrɔn dɔw mɔgɔ 15 dɔw mɔgɔ a mɔgɔ wɔɔrɔ bɛ ka min kɛ hali bɛ se ka surun o bi olu saralen o min na aw saralen t'o la sara yɛrɛ wa semaine fila 100 par semaine n'o yira la an ka ɲina san catiri bɔ la aw fɔ k'u tɛ catiri bɔ tuguni parce que an taw kɛlen don mɔgɔ tɔgɔ fɔ ye y'a jaabi an da kɛra ten bon an b'o sira kan an t'a bila an tɛ delili kɛ an t'an kun siɲɛ mɔgɔ ye an kɔni baara min kɛ an b'a dɔn an bɛ baara min kɛ an b'a si dɔn wa n'i y'a d'a ma an b'a kɛ ka k'i sago la sabu a tɛ enregistré a tɛ diffusé n'i m'a fɔ ko an sɔnna non baara in n'a kanu t'i la i tɛ se ka kɛ sabula ya i ka kuma jɛlen don k'u ka ye gɛlɛya min sɔrɔ i ko ni a kanu b'i la i tɛ se ka gɛlɛya ye i tɛ gɛlɛya ye o gɛlɛya bɛ fɛn bɛɛ la bon n bɛ fɛn fitinin dɔrɔn f'i ye san dɔ la u y'an programmé Sabalibugu i bɛ Sabalibugu yɔrɔ dɔn an ka minɛnw bɛ bila Darabela yan 7e carré la ne fɛ yen an bɛ dunun da an sen na ka taa Sabalibugu ka taa jouer an ka moyen de déplacement kun ye kamiko kelen de ye o kun ye l'accident ala ka hinɛ n'a kɔrɔkɛ o kun y'o ta ye min ka girin a b'o ta moto la ka taa an dɔw bɛ taa an sen na ka segin ni wari tilara ne ye 100 sɔrɔ o ye wari sɔrɔ an bɛ se k'o kɛ bi yan non courage t'aw la dɛ difficulté bɛ se ka ko bon an kun kɔrɔtɔ ka dɔ wɛrɛ programme non tiɲɛ la foli belebele kan ka k'aw ye sabula ka filanan fɔ filanan fɔ an taara ka taa Kulukoro ye Kulukoro dɔn f'an bɛ taa jouer hali dumuni an m'a sɔrɔ tiɲɛna dumuni dunda an m'a sɔrɔ an ye wɔyi dɔ de nɛgɛ k'o ka ba san o k'o fa k'o jeni ka d'a ma Kulukoro an kɔrɔ yan o mi dan non a tɛ tɛmɛ nin kan tiɲɛna a bɛ sɛgɛn yɛrɛ de non bon c'est ça la vie ni nana fɛn min kan i bɛ jija k'o kɛ i jija dɔrɔn ka tɔgɔ ɲuman bila banna sinon a tɔ ninnu bɛɛ fu ye
ante sɛgɛn ante ɲina o da ta ma fɔ à chaque fois ko ne bibliothèque y'an bolo ya i ɲɛ t'a la sɛgɛn mun kɛra mais o bɛɛ la u y'u cɛsiri a fɛ wa hali an m'o dɔn i b'a ye télé la i b'u ɲumani i bɛ yɛlɛ i b'a fɔ ni ɲɔgɔn tɛ yen ni ɲɔgɔn tɛ yen i b'a fɔ n bɛ fɛ ka kɛ nin n bɛ fɛ ka kɛ nin nka i b'a sɔrɔ sɛgɛn de b'a bɛɛ kɔfɛ est ce que sisan denmisɛnninw bɛ sɔn o ma wa o ye ɲininkali gɛlɛn ye. olu ka teli o olu tile n'anw da ma kɛ kelen ye an de tile kɛra nɔnzi olu tile ye so ye jumɛn dan nɔnzi bɛ so dan nɔnzi tɛ so dan dɛ so ka teli a senna ka teli mɛ a senna ka teli mɛ nɔnzi a tɛ bin dɛ o b'a fɔ ko denmisɛnnin so sen ka teli so ka teli so bɛ tuma dɔ o kɔni o y'a bamanankan o y'a bamanankan nama ye ne kɔni y'a kɛ tile le temps ouais. Sinon vraiment enseignement caman bɛ nin kɔnɔna la u k'a lajɛ bon u bɛɛ b'u dama na ma u tɛ kuma maa fɛ u tɛ gɛrɛ maa na o de ye problème ye sinon ne fɛn dɔ kɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'a ye mɔgɔ tɔɔrɔ i gɛrɛ maakɔrɔ la u ye nin fɔ ko ne ma e hakilila jumɛn i b'a fɔ n dɔgɔ i taara nin fɛ o ma ɲɛ dɛ kana se yan i bɛ dan nin yɔrɔ in na o ye belebeleba ye o u kana maloya o la an b'u kama de san bɛna ka ko to ŋɔmi ye an n'an si k'a la an tɛ maa si nɛgɛ o ye tiɲɛ je pense que faamu t'a faamu la u kana y a aucun problème weleweleli bilalen don sifinnaka bɛɛ ma dɔw bɛ na n'u nana an b'an seko kɛ n'u nana an b'an seko kɛ. Non, je pense que ni yɛrɛ foli kan ka fɔ aw ye nin canal kan déjà an tun bɛ ɲininkali dɔ poser kɛrɛnkɛrɛnnenya ani gouvernement ta fan fɛ o kɔfɛ a ye i ko ko ministère de la santé ministère dɔw bɛ marché dɔw d'a ma mais o tɛmɛnen kɔfɛ est ce que a tun bɛ se ka balo a ka catiribɔ la cogo di partenaire jumɛn tun b'aw bolo. bon an tun bɛ balo ni an tun bɛ baara kɛ ka tugu ɲɔgɔn na parce que an ni ONG caman ye baara kɛ yɔrɔ olu tɛ étatique ye olu ka sensibilisation ka ca n'a tugura ɲɔgɔn na n t'i nɛgɛ a ka fisa i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ nka an bɛ tile min na sisan ni maa ma k'i ma ko cadre bɛ maa balo a tigi ye nkalon tigi ye ni maa ma balo ne cadre la ko bɛɛ ko k'a bɛ ka balo cadre la nkalon don a bɛ fɛn wɛrɛ de kɛ n ma fɛn wɛrɛ k'a kɛrɛfɛ i tɛ se ne yɛrɛ min filɛ nin ye an filɛ nin ye an bɛ kalo 2 la an tɛ foyi la i balo bɔ min ne yɛrɛ bɛ fɛn wɛrɛ kɛ ne bɛ fɔli kɛ n bɛ instrument de musique dilan min yɛrɛ taw dilan bɛ mɔgɔw taw dilan. donc i ye baara wɛrɛ labɛn kɛrɛfɛ min bɛ se ka i balo a fila bɛ ɲɔgɔn dafa parce que a bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye fɔli ni fɛnw mais est ce que projet dɔw b'i bolo wa. bon projet bɛ n bolo parce que n ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ association ye walasa culture kana bin a kana sunɔgɔ bon an bɛ ka taa n'a ye ni masque ni nɔrɔ tɛ sira la u ye récépissé yɛrɛ sɔrɔ u ka activité fɔlɔ bɛna kɛ les 13 et 14 janvier a bɛ kɛ Jikɔrɔni Para minnu bɛ k'olu encadré ka sira don kɔrɔ walasa bamanan culture fɛn min ye sogo ko ni marionnette ko ye a kana se ka bin o projet de bɛ n bolo. donc welewele jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin maaw ma pour que ka se ka nin projet accompagner. bon bɛɛ k'a k'i kungo ye parce que n'i y'a kɛ maakolo kungo o de ka jugu ni bɛɛ y'i sen dɔ a la fangaw mana fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ fangaba de ko kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ yɔrɔ kɔnɔ kelen bɛ wuli ti mankan na ni min y'a bɛɛ k'a k'i kungo ye a bɛ ɲɛ ne ka hakilina ye. o ye hakilina ye ok hakilina ɲɛna yayi ɲininkali dɔ bɛ yen. awɔ ne bɛ fɛ ka tɔnɔ ɲininka parce que a ka kuma kɔnɔna na a y'a ka tournée fɔlɔ fɔ yala i ye tournée joli kɛ an ka jamana kɔ kan à l'international oui. a ka ca n ye farafinna dugu in caman kɛ bon n taara Ghana de ma joué parce que olu tun bɛ anglais de fɔ bon an ye faransi dugu caman kɛ festival caman bɛ faransi an y'o kɛ bon ne yɛrɛ ye Espagne kɛ n ye Maroc kɛ bon n kan ka taa États-Unis langue ko y'o tiɲɛ. donc o ye anglais jɔyɔrɔba ye. jɔyɔrɔba ye. donc je pense que déjà tourné au kɛra mais ici à l'international
bisi national ay maldu ma beke région jité ko major région ni les régions cercle en arrondissement en village ma chita on a même ça dafo de Kai jusqu'à Kidal andara Kidal on a fait une semaine un jour de Kidal mama 20h sur le ko takana tu ko dita tita ka chao et puis akadui wow akadui andara ita Kidal anga watila tsaka ta bi ki bise ki shini bi shini ngana ndo ko ngele ndo ibita tu fais une semaine bise ba nga su ta bi chien kele oh afora be andon sera non wa ko yobrufier abalaw bela donc a kɛra jama ko ye an minnu kan ka jouer an ye ko ta de ka pour aller dans les coulisses wow n tɔgɔ ma sa fɔlɔ non n tɛ nkalon tigɛ o kɛra jama ko ye je pense que o yɛrɛ ye kunna wele ye sankɔrɔ ta ye o ye Mali ka unité fɔ parce que imagine n'o kɛra Bamakɔ yan o tɛ balana mais n'a fɔra k'o kɛra Kidal o ye beleko ye et puis o yɛrɛ kan ka bɛɛ interpeller anw minnu kan ka jouer Kidalikaw ye anw de ko ta don cɛ fara muso kan ka taa kulisi kɔnɔ tellement jama cayara jama tɛ dɛ anw minnu kan ka se aw donna kogo fɛ yɔrɔ ka bɔ a la tellement que kun sigi ma k'a kɔnɔ parce que siɲɛ kelen don parce que animateur y'a fɔ bɛɛ ko ni min da ka so ko kelen don dɛ k'a fɔ k'a bɛna fɔ k'u bɛ jouer bi u bɛ segin sini dɛ a b'a dɔn mɔdi bɛ taa sini o ko voilà vraiment o kɛra année jumɛn na 86 voilà donc o kan ka bɛɛ interpeller donc déjà mon père i kumana ni difficulté kan ne fɛ i ka dɔɔni fɔ an ye i ni i tɔɲɔgɔnw ka collaboration kan parce que i b'a dɔn halisa on est nostalgique i hakilina ye jumɛn ye de groupe ɲɔgɔnnaw yɛrɛ ka a bɛɛ personnalité kelen kelenna kan bon groupe ɲɔgɔnnaw kɛra i n'a fɔ famille n'i ye min sɔgɔsɔgɔ kan mɛn ni min sɔgɔsɔgɔra tɔw b'o kalama anw bɛɛ kun ye mɔgɔ kelen kun ye an bɛɛ kun ye n'i taara kelen nɔfɛ n'o ye min f'i ye i den ka taa tɔ kelen nɔfɛ o de kɛra an ka force ye nafigiw ma don an jɛ nafagiw ma don an jɛ baara siraw o société siraw an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ se ka min kɛ ɲɔgɔn ye hali sini an b'o kɛ ɲɔgɔn ye. Comme on dit, l'union fait la force. Donc, kelen kɔni barrière si t'an cɛ an bɛ tasi bila kɛ minnu tanyara minnu mini ji dɔgɔyara et puis an yɛrɛ bɛ doléance dɔ k'i ye an b'a ɲini fɛ comme an y'i sɔrɔ an b'a dɔn i ka emploi du temps chargé n'o i yɛrɛ ka kuma i tɛ sɔrɔ plateau kan ka caya ayi a man di n ye de ok bon bɛɛ n'i ka faamuyali don parce que kuma dɔ la ne kuma dɔ fɔ a ka farin u b'a fɔ k'i bi minɛ n'a ye or ce n'est pas ça a kɛ kun ye walasa a ka ɲɛ ne b'a ye cogo min ani caman b'a ye cogo min tɛ kelen ye ne tɛ médiocrité fɛ ne ma ɲɛ dɔn kɔ i bɛ dɔn kɛ ni k'i b'a kɛ à peu près vers la moitié plein o kɔni mais an b'a ɲini fɛ i ka se ka tɔ groupe tɔ laden tɔw lase an ma pour que an ka se ka émission ninnu continuer ɲɔgɔn fɛ yayi yanni an ka taa an bɛ pause fitinin de émission na parce que an yɛrɛ fɛnɛ fɛ an y'a fɔ cogo min na a bɔra Mali la émission ye ka hommage rendre ninnu acteurs kelen-kelennin minnu b'an fɛ yan parce que ne fɛ ninnu ye bibliothèque de i n'a fɔ Nelson Mandela b'a fɔ cogo min na c'est pour cela même que nous-mêmes on a décidé entre nous de vous décerner une attestation de reconnaissance pour vous. Donc o ye anw yɛrɛ niyɔrɔ fɛnɛ ye an fɛnɛ tɛ se ka fɛnba kɛ mais an bɛ se k'o kɛ attestation yɛrɛ filɛ donc an b'a yira lajɛbagaw la donc an bɛ attestation décerner pour sa modeste contribution à la culture, à l'essor de la culture malienne. Donc o ye an fɛnɛ ka voilà. An ɲɛna nin ye fɛn belebeleba de ye nin tɛ tunu nin kɔrɔ ye k'a fɔ ninnu y'a dɔn k'a fɔ ko nin ye fɛn dɔ kɛ a b'an hakili la ni maa ma ye a bɛ to hakili la nin ye fɛn belebeleba de ye a bɛɛ bɛ jubɔ ta de an b'a fɔ a ni ce n bɛ kangari kelen min da ye an kana a bolo jigin a ma nɔgɔn a ka gɛlɛn a y'a jija n'a y'a jija
ni ala sɔnna ɲini fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ni ala sɔnna halisa a y'an dɛmɛ ni dɔw ye an ye denmisɛnnin an b'a ka ekɔli la a diyara ye bonyana merci beaucoup pas de quoi ala k'an dɔn ye amina rabi min ye tɔw ye n b'a f'u ye n tɛ se k'a fɔ a bɛ teliya a bɛ sumaya parce que sisan baara sumayalen don an bɛ san yɛlɛma na n b'a f'u ye ni min bɛ se ka min sɔrɔ waati min sɔrɔ o fɔ n bɛ n jija o tɛ mɔgɔ saba problème foyi t'a la donc o bɛ diya n ye kosɛbɛ n bɛ n jija n b'a f'u ye ɲininkali dɔ bɛ yen. Non, bon, je pense que flamuso donu kɔrɔ ka taa I kɔnɔ fɔ ne kɔni ka ɲininkali ma ban sabula halisa a bɛ yen ɲininkali ma ban ne ka ɲininkali dɔ ye min ye conseil jumɛn de bɛ an ka cɛkɔrɔba bolo ka ɲɛsin Mali jeunesse bɛɛ ma. Bon, denmisɛnw ne bɛ se ka min fɔ denmisɛnw ye u k'u kɔfilɛ walasa u ta ka diya sini parce que diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye saba de ye i bɛ waati min tɛmɛna ani min ye waati min tɛmɛna ani min man ɲɛ min man ɲɛ de ka jugu o de ka gɛlɛn fana u k'u jija ka tɔmɔni kɛ kɔfɛ le passé le présent an bɛɛ b'o dɔn o y'an bɛɛ kungo ye o y'an bɛɛ nɔ ye fana parce que a ferekeli y'anw ye a ɲɛnabɔli y'anw ye ça c'est le présent mais a bɛ kɛ cogo di sini a bɛ denmisɛnw bolo dɛ min m'u f'u ye u k'u cɛsiri u ka baara kɛ u ka kundanko ninnu bɛɛ dabila ni ko kundanko n y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kundanko man ɲi sifina sabu kundanko ninnu de bɛ sifina tiɲɛ n'u sera ka diɲɛw kɔ k'u ɲɛsin baara ma ka baara kɛ Mali bɛ diya jamana si tɛ Mali bɔ Mali dun b'a denmisɛnw bolo dɛ kumakan jɛlen don yayi ko Mali b'a denmisɛnw bolo de bolo dɛ ɲɔnɔ tilala a ma tila parce que halisa an ma tila kalan na an bɛna ɲininkali kuncɛ ni nin ye folikan jumɛn de b'i bolo k'a lase maliyɛnw ma bon maliyɛnw b'u fo u yɛrɛ ye u ni timinandiya Mali tɛ jamana lankolon ye Mali ye jamana ba de ye fɛn dɔw kɛra Mali la o kuma kan ka kɛ sabu Mali den bɛɛ bɛ fani ba la o de kama ko an ka diviser un peuple un but une fois n taara yɔrɔ yɔrɔ ne ko ne ma sɔn ne ka diviser Mali kan le Mali est une famille a kana kuma dɔrɔn ni mɔgɔ ko a bɛ ti ɲɔgɔn na n'a kumana ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ dɔ soma ye dɔ ye walima o dɔnbaa dɔ soma ye dɔ ye walima o yɔrɔ dɔ sɔrɔ dɔ sababu la o ne bɛ ɲɔgɔn dɔn problème bɛ min ni ala y'a dilan an k'an jija ala yɛrɛ kama anw kana tiɲɛ sinon Mali ka di dɛ Mali ka di wa Mali ɲɔgɔnna jamana tɛ yen farafinna a tɛ yen farajɛla ne ye yɔrɔ caman kɛ nin ye cɛkɔrɔba kuma ye je pense que an bɛɛ bɛ se k'an ka tɔmɔ ta tɔmɔ nin kuma ninnu kɔnɔna la folikan ɲɛna conseil faamuna donc an bɛ welewele da kɛ halisa sifinnakaw ye an yɛrɛ sifinnakaw an ka gɛrɛ maakɔrɔw la i n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman o ye maakɔrɔ dɛgɛ nɔni donc nin de bɛ kɛ sababu ye an yɛrɛ bɛna dansigi ni émission in na émission in yɛrɛ a diyara n ye sabula an ye wele bila an ka cɛkɔrɔba ma a nana an ka wele jaabi a kuma ma nɔgɔ a ma a y'a fɔ cogoya min na vraiment a diyara n ye an b'i fo tɔnɔ vraiment a diyara n ye an b'a ka bila la n'an mago jɔra la waati o waati ni ala sɔnna n'an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an b'o kɛ a fɔra ten de o ye tiɲɛ ye an bɛ Yayi Jalo fɛnɛ fo ale tun b'an bolo ale a y'a ka question labɔ question pertinente vraiment a diyara n ye Yayi i ni ce ngale fila ye a b'a di an b'a don siramugu la ok an bɛna d'i ma Yayi b'i bolo Yayi an b'i d'ale ma i y'a mɛn problème foyi t'a la parce que an numu ka jɔn ye filaw ye o cɛ i Jalo bon courage merci donc o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ dansigi nin émission na aw minnu y'a lajɛ a kana ɲinɛ a ka abonné ni commentaire min b'a bolo a kana ɲinɛ k'o lase an ma an ka commentaire la a y'a liker a y'a partager merci bien.